Ne tɔgɔ Yusuf Kulibali Radio Rampart. Ni wagati in na yɛlɛ Mali bolo kan, Mali kunnafonidilaw ka koɲɛ o bɛ cogo di? Premier ministre waati ma se sa aide min bɛ kɛ presse ye k'a ka imputer jamana yɛrɛ budget la walasa a kana kɛ bilen ko journaliste walima organe k'a fɔ k'an bɛ gerebuya de la mais k'a fɔ ko jamana yɛrɛ de bɛ k'a dɔn an ye. Aide à la presse o kuma tɛna janya. Ne ye min fɔ kabini nana n ko presse ɲɛmɔgɔw ma aw ko aide à la presse ma di aw ma n bɛna ɲininkali kɛ ministre de l'économie numérique fɛ ale de b'a ɲɛfɔ n ye a ko an ma wari hakɛ min dira presse ma o filɛ nin ye papier minnu b'a bolo o filɛ nin ye ne fana k'u ma Mali kura dilali cogoya wɛrɛ b'a la o kɔrɔ ye wari min dira e ma e y'a utiliser cogo i b'a ɲɛfɔ an ye n'i y'a ɲɛfɔ i nana n'a ye tiɲɛ b'i bolo n b'o papier ta n bɛ taa yira président la ko président tiɲɛ yɛrɛ la presse kan ka nin sɔrɔ u m'a sɔrɔ an k'a d'u ma ou bien presse ye nin sɔrɔ u y'a utiliser cogo min na a filɛ nin ye dɔ ka fara a kan dɔ ka bɔ a la en tout cas solution ka sɔrɔ a la n tora o kɔnɔ dara mankan wulila journaux la ka premier ministre tɔgɔ tiɲɛ ka premier ministre ɲinini ka fɔ premier ministre ye zone de ye premier ministre ye nin ye premier ministre ye nin ye premier ministre tɛ presse fɛ e delila k'a ye gouvernement min tɛ presse fɛ e bɛ min kɛ n'a ma dɔn o tɛ foyi ye pour que a ka dɔn fo presse k'a dɔn kɛ e bɛ presse bila e contre e bɛ muru ta k'a bila e kɔnɔ wa machine tɛ se k'o kɛ o hali n'i kɛra premier ministre min tɛ jateminɛ kɛ ka presse bila e contre la o kɔni machine tɛ se k'a kɛ donc o de kama n k'u ma ko hali sini a ye taa ka ministre voir a ye ka dossier préparer a ye kɛ discuter n'aw bɛnna kan a bɛna ne voir ni ne bɛ se k'a ɲɛnabɔ n b'a ɲɛnabɔ ni ne bɛ se k'a ɲɛnabɔ n b'a ta n bɛ taa président fɛ parce que an ka gouvernement bɛ baara kɛ cogo min na fo maliyɛnw k'a faamu de a tɛ kɛ comme kɔrɔlen de e bɛ wuli ka taa président fɛ ou bien i balima dɔ i bɛ président balima dɔ ka taa ko ɲɛnabɔ sur la tête du premier o tɛ kɛ bi tuguni o président tɛ maa si reçoit o ou bien ka ministre bila ka taa premier ministre ka ko ɲɛnabɔ ka ministre multiplier par 0 o tɛ kɛ an ka gouvernement la o les ministres sont les chefs de département ils ont des collaborateurs min kan k'u dɛmɛ u ka baara la